jamana ma ka sɔrɔ kɛ waati b'an kɔ dɔɔni bi an m'an pan o kunna bura an bɛ taa fɛn min ye ballon t'ale kɔnɔna na super coupe colonel Assimi Goïta jamana ɲɛma tɔgɔ la ko deuxième édition a baaraw kɔni bɛɛ sɛgɛn nin waati in na ka sɔrɔ kɛ région bɛɛ lajɛlen ye kɛnɛ sɔrɔ ka ban sini yɛrɛ kulon bɛ daminɛ stade Mamadu Konate ale kɔnɔna na Bamako ale ni Kulukoro bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ awɔ Bamako Kulukoro bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bura dosara fufu dosara ko t'a la ayiwa fɛn caman ba bɛ min labɛn ka bila o tɛ musow ale ni présidence musow bura olu bɛ masala ka choqué ta la i t'a fɔ Assimi ɲɛna ni nin banna a ka Mamadu Konate a ka gazon synthétique kura d'a kan sinon an b'a fɔ a ye nin ma nɔgɔn dɛ na championnat a tana gɛlɛya kɔnɔ dɛ ni coupe in tana ka ban ou ka ban n'an yɛlɛnna sanfɛ nin kɔ réunion na n b'a fɔ a ye an ko a barata monsieur le président Mamadu Konate man ɲi u ka gazon synthétique kura da Mamadu Konate la bura n'i b'a fɛ ka ci kɔni don ka taa yɔrɔ jan sanfɛ a fɔ sisi ɲɛna dɔrɔn nin taara min fɔ ayiwa bura kunu cérémonie de remise kɛra stade Mamadu Konate stade de martyr la Kinshasa awɔ u ka stade de martyr ni dɔ ye baro kɛ Kinshasa ye awɔ a ko japonais de ye stade nin dilan japonais olu de nana dilan fɛn ayiwa kongolais ye ɲɛna dɛ non stade belebele 80 000 places awɔ mais fɛn gazon synthétique de b'a kan u tɛ ka ji de bɔ a kan kuma bɛɛ ni match bɛna daminɛ jɔlɔ ka match daminɛ tɔ 1 heure avant le match u taara arrosé u y'a arrosé ni ji ye ne ko k'a sara bi u bɛ mɔgɔ caman sɛgɛn yɔrɔ in dɛ ne ko k'a sara bi kabini o waati ne y'a dɔn ko dɔ b'u kɔnɔ ko dɔ bɛ dugu kɔnɔ ayiwa super coupe colonel Assimi Goïta bura baaraw kɔni n'u donna kunun fɛn min remise de matériel o kɛra région bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan bura ka fara fédération malienne football ale ni ministre yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Musa Agatari ye ka fara fɛn min colonel Assimi Goïta a ka conseil spécial n'o ye Agibu Dambele ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan bura tirage au sort fɛnɛ kɛra Agibu Dambele jumɛn don Gimba ayi o tɛ dɛ Gimba tɛ i da la n'i m'a prévu latigɛ Agibu Dambele ka Gimba tɛ ayiwa n y'a f'i ɲɛna cogo min na bura tirage au sort kɛra jaabi minnu bɔra olu filɛ nin ye poule A présidence Ségou Bamako Kayi Kulukoro gouvernement poule B Bamako équipe taara cogo di e Bamako sélection kɛ cogo di a ko ɲɛ dira ligue mɔgɔ ma an t'a dɔn u y'a kɛ cogo min na dɛ awɔ CNT poule B Kidal Tombouctou Mopti Sikasso ani Gao baara kɔni kɛra kɛcogo bura fɛn min ne fama an ka cɛ ma dɛ jɔn commission d'organisation ligue de mɔgɔw kun kan tɛ a tɛ ye nin kɛnɛ kan sa ne ni kun wɛrɛ cɛ bura depuis Seliba ma se ne famara ma sa téléphone yɛrɛ la depuis Seliba ma se tɛ k'a kun kan o b'an ni ɲɔgɔn cɛ an famana wala que ni nin suka bɛ kɛ ligue la ale de chargé len nin kɔrɔ tiɲɛna a ma na le fils de tun bɛ yen le fils ayiwa n y'a f'i ɲɛna cogo min bura équipe kelen o kelen n'o ye région kelen o kelen jeunes kelen ani ballon fila u taara ka d'u ma sini sanfɛ min coup d'envoi ale bɛ di Bamako ni Kulukoro bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bura remise kɔni kuncɛlen kɔfɛ an gɛrɛla colonel Tunkara n'o ye Mamadu Sherif Tunkara ale ye colonel ye bura commission d'organisation a ɲɛmaaba don son numéro 8 a ye min fɔ an ka jigin a lamɛn an ko an nisɔndiyalen don bi parce que an ɲɛ b'a la n b'a fɔ dɔrɔn ka fɔ Ala ni ce Ala mun ye bi yira an na ka a baara nɔgɔya an ma fo ka se bi ma ministre bɔra k'a fɔ sisan k'ale bɛ gouverneur fo u ka implication na u bɛɛ cɛsiri pour que u ka dugu équipe bɛ se ka na cogo min président représentant fɛnɛ n'o ye Agibu Dambele ale fɛnɛ bɔra k'a fɔ k'ale yɛrɛ bɛ ministre fo a ka wulikajɔ la nin ko in na a y'a ka se bɛɛ kɛ n'an ko sportivement mouiller le maillot donc ne yɛrɛ fɛnɛ bɛ n ta fara olu ta kan ka bɛɛ lajɛlen fo direction régionale des sports u bɛɛ y'u se kɛ gouverneur ministère yɛrɛ n'a ka service bɛɛ lajɛlen bɛɛ y'a cɛsiri a journaliste yɛrɛ ma to kɔ donc a tɔ ye sa athlètes ka ntolan ci fair play kɔnɔ donc an bɛ foli di an ka président ma ale mun sɔnna ka koko in bila denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ walasa u ka bɔ yala kolon na ka ɲɛsin fɛn dɔ ma ka kungilenna kelen sɔrɔ mun bɛ se ka u ɲɛnajɛ fɛnɛ en même temps donc ka u ka bɔ ɲɔgɔn dɔn fɛnɛ u bɛɛ bila don ɲɔgɔn kan internat la bi bi in na donc an bɛ Ala barikada a tɔ ye dɔrɔn samedi don an ka nɛgɛ kɛ ta la an ko an nisɔndiyalen don ayiwa ni colonel Makan ni colonel Makan ye lieutenant colonel Mamadu Sek Tunkara don su fɛ n sugora fo ka n content sugora kan yɛrɛ n bɛ surasi teni de la bura bilen n bɛ surasi teni la subhanallah u ye miniti ka taa nord la non fo ka content bura e bɛ âge min na e ka teni don n bɛ surasiw ɲɛfɛ e filɛ âge min na e don o e ɲɔgɔnna wɛrɛ don aw bɛ âge min na aw ka teni don o tɛ ɲuman ye jamana ma fo ni kɛra rebelle ye
on te jamais n'a gara Benjamin Konala di nous qui est fait animé on va tenir dima Moussa Agatayer ministre de la jeunesse des sports afin de kenen kan kunu ay mi fo remise ko fe anga lefine la be nga kuma damine ka commission d'organisation folo parce que we bara min ke salu au résultat de ake anye we ambition kurata ka fo zeina Mali be de bina participer ni compétition kono ni compétition to ere be de encourager ka participer ko sebe parce que coupe Assimi Goïta donc jamana ere nyamogo to de ba hakili min bo fana kono we ka anga jeunesse anga démissionnu u fara ɲɔgɔn kan ka taa depuis Kayi fo Kidal u ka ɲɔgɔn sɔrɔ ballontan dɔrɔn tɛ u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka ballontan ta u bɛ tila ka ɲɔgɔn dɔn u bɛ kuma ɲɔgɔn ye o nafa caman de b'o la o ni ani ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka hakili o bɛ bɛn donc o de la an ye ministère des sports ye an bɛ ni commission accompagner kosɛbɛ pour encourager kan ka service technique d'u ma pour que ni compétition ka kɛ ka ɲɛ kuma filanan min bɛ n bolo n b'a fɛ ka région représentant bɛɛ fo k'u encourager n b'a ɲini u fɛ u ka participation ɲuman kɛ u k'a yira Bamakɔ kaw la ani capitale ani a commune ko u k'a yira u la ko football jouer kosɛbɛ région na n b'u encourager kosɛbɛ an ye matériel min d'u ma u b'a yira an b'u kɔ an tɛ dan ni dɔrɔn ma an b'u accompagner fana u bɛna taa min kɛ Bamakɔ yan an bɛ kɛ u kɔrɔ pour que u ka séjour. Ayiwa ni tun ye ministre kuma an ka cɛ ministre Burudamɛ tɛ yan. Awɔ. Cɛ bamanankan bɛ ka jɛya yɛrɛ da dɛ Burudamɛ ni ministre da koyi ni tun bɛ lycée Boyaki Fadiga a ye lycée a y'a ka école bɛɛ k'o yɔrɔ la yen. donc ale kan. o tɛ ministre ye ou bien yɔrɔ jumɛn. a b'a dɔn. ni ministre da. Agibu Dambele n'ale ministre ka président ka conseil spécial ye kunu ko in devaya tun b'ale bolo a ye min fɔ kɛnɛ kan an ka jɛ ka Agibu Dambele ale lamɛn. Alhamdulilayi salon ni ɲɔgɔnna wagati la an ye première édition kɛ ina Dieu merci an bɛ deuxième édition na président tɔgɔ la ne bɛ jeunesse encourager parce que sport bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan surtout sport de masse a bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan pour que an ka se ka ɲɔgɔn dɔn ɲinan ta région bɛɛ b'a la salon ta kun ye commune ye ɲinan a évolué la ka région bɛɛ fara kan donc an bɛ minnu bɛna participer compétition na k'u exhorter u ka fara ɲɔgɔn u ka ɲɔgɔn dɔn n'an ye ɲɔgɔn dɔn a ka ca Ala fɛ manga furuguni dɔw bɛ yen o tɛ k'an ni ɲɔgɔn cɛ bilen. Ayiwa tɔn minnu nana n'o ye an ka jamana marabolo ye seegin nana fara Bamakɔ kan ka fara institution fana kan i bɛ mun sɔrɔ ka fɔ athlètes na n'o ye balontannaw yɛrɛ ye u ka ko in kɛ bɛn ni kelen kɔnɔ cogo min ye jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka laɲini ye. O balontan mot fɔlɔ ye fair play de fair play kɔnɔ fɛn bɛɛ b'a la ni bɛɛ kɛra fair play ye kɛlɛ tɛ bɔ a ko la donc n b'u exhorter u ka fair play kɛ u ka motiver u ka engager compétition in na pour que a ɲuman ka ban. N y'a fɔ salon n ye dugawu don salon ko Ala ka édition caman yira n na nin an ye filanan la Ala ka san wɛrɛ ta fana yira n na. Ayiwa super coupe colonel Assimi Goïta bɔra sini o y'a dɔgɔ duman ye coup d'envoi bɛ di stade Modibo Konate ale kɔnɔna na an bɛ se ka kan 16h waati jama ka bɔ ka na kosɛbɛ bɔra donsara fufu don wa musolakaw bɛ jouer heure tɛ muso ni présidence olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bɔra balinako caman bɛ yen minnu bolo dalen don sini wula fɛ 16h waati stade Modibo Konate depuis sɔgɔmada fɛ 10h voilà terrain bɛ dayɛlɛ. Bali histoire de match kunnafoni dɔ ouais bro histoire match kunnafoni nouvel Instagram na histoire match kunnafoni an bɛ taa coupe maga jakura ka première édition donc Nazatera na plateau la bɛɛ b'a ye k'a fɔ jaabi minnu sɔrɔla deuxième tour de filɛ nin ye ASP ale ni FC Nazan kun bɛ ɲɔgɔn na Nazan ye sebaga sɔrɔ 6-2 o kɔfɛ FC Koulen donc ale ye sebaga sɔrɔ authentique de Jɛngɛnɛbugu kan 3-1 bɛɛ b'a ye k'a fɔ sini sa match min bɛ yen o tɛ dɔwɛrɛ o ye FC Nazade donc ale ni Balak olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Coach Lamine Coulibaly bro a ye kunnafoni d'an ma nin waati kɔnɔna na. Burama équipe nationale bɛ labɛn na équipe nationale CHAN n'u jɛnna ka denmisɛnw bɔra kun bɛ Mauritanie kaw fɛ yen match fɔlɔ la Mauritanie kun ye seba sɔrɔ Mali kan 1-0 Kanangolo bɔra kunu an ka bɔko filanan kɛra a banna fila bila 1-1. C'est le résultat flash ma ye. A ma ɲi dɛ. N'u a ka ja ka baara cogo ye. Bawo ko match an bɛ ko don ko test do bɔra ko su min jaabi dɔ fitiri la dɛ. A bɛ dɔ kabini fitiri. Ayiwa Ligue des champions football féminin bɔra fɛnɛ baaraw ɲɛbila baaraw bɛ sen na Mali b'a la ka jouer nin waati n'o ye AS Mandé Libéria kaw fɛ u kama ko zone ouest A ale baaraw bɛ sen na bɔra bɔko fila Mandé bɛ fila ni fila fɛnɛ kɛ. Mandé mais AS Mandé Ligue des champions éliminatoire zone ouest A muso fan fɛ. Mandé a dɛsɛra ka victoire kɛ. O dɛsɛra dɛ match fɔlɔ ani Déterminus Girl ka bɔ Libéria
an ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛra fila ni bi kelen ni kelen an libéra muso fana ka fila ni min kɛ awɔ bi an ni Sénégal fana ɲɔgɔn sɔrɔ USPA o fana banna fila ni bila fu ani fu an bɛ dugawu kɛ ala k'u jɔyɔrɔ bɛ ten ayiwa Joliba Cleat Club pour ale fana bɛ labɛn na pour que ka Ligue des Champions préparer u kan ka taa Guinékaw fɛ u sera kaban yɛrɛ koyi Conakry West African Champions League Cup a parrainba Antonio Suaré ale b'a la ka labɛn pour a ka wele bila fɛn min jamana damadɔ équipe ma ka ɲɔgɔn sɔrɔ Guinée walasa tɔn bɛ se ka labɛn cogo min na a don duman ye sini kalo tile 20 Orient ale ni Joliba non sinikɛnɛ kalo tile 21 Orient ale Joliba bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o bɛ kɛ match fɔlɔ la match filanan Casa Sport ka bɔ Sénégal ale ni Soir Academy ka bɔ Guinée Conakry olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kalo tile 23 Joliba C ale ni Casa Sport bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɔ Sénégal Soir Academy ale ni Orient bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ baara bɛ kuncɛ kalo tile 25 Soir Academy ale ni Joliba bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Casa Sport ale ni Orient bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an ye kibaruya sɔrɔ Joliba C u kan ka don bisu in na fɛn min ye ko Yoro Koyila dugu tɔgɔ Yoro Koyiya a baara bɛ kɛ de awɔ an bɛ to kunnafoniw na tiɲɛ n'o don mun ye le nouvel entrée awɔ n'an donna le nouvel entrée alors min ye Chelsea u b'an sinsin n'o ye Thomas Tuchel ayiwa nin waati in na mun ye fédération anglaise de football u ye enquête wuli a nɔfɛ o don o ka match la